Farala lakana fɛɛrɛw kan kari tɛmɛnen Cisjordanie ni Jordanie dancɛ la, tuma min cɛ dɔ kɛlen ka marifa ci Israël kɛlɛbolo la Allenby tɛmɛsira fɛ. O senfɛ, Israël civil saba bɔnɛna u nin na. Min yɛrɛ ye fagaliw kɛ, u y'a yɛrɛ fana faga. Israël marabaga jɛkulu ɲɛma Benjamin Netanyahu ye fagali ninnu kɔn, n'a sɔrɔla Israël ni Hamas kɛlɛ in kosɔn. זה יום קשה. Bi dɔ in man di, ka da kan jatigɛwalenkɛla molobali dɔ ye an ka jamanaden saba faga Allenby. O kama, marabaga jɛkulu tɔgɔ la, ne bɛ duwawu kɛ mɔgɔ minnu sara, u somɔgɔw ye. בסוף השבוע האחרון פרסם העיתון הגרמני בילד Israël kɛlɛbolo taara ni kɛlɛw ye kokura Hamas kama bande de Gaza kɔnɔ nin dɔgɔkun in na. Min ye Palestine marabagaw ye, u y'a jira ko kabini kɛlɛ in daminɛna o ni sisan cɛ, Palestine jamanaden 40939 de sara. An bɛ waati min, sikafow bɛ sen na walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ, kɛlɛ in ka ban, bawo u jamana fila dugudenw, kɛlɛ in gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ. Eric Stoll ka kumafɔ la, kalanfa don politiki la Rice sanfɛ kalanso la Texas. People will still be getting killed. Fagaliw bɛ ka kɛ. Ne hakili la fana, mɔgɔw minɛnenw tɛna bila. Ne ma da la ni Israɛl bɛ se ka sebaya sɔrɔ Hamas kan. A ka kan ka lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan sisan walasa kɛlɛ in ka jɔ. Israɛl ni Hamas kɛlɛ in joliko kuma fɔra Tel Aviv sibiri tɛmɛnɛ in fana, banbagatɔw somɔgɔw fɛ ani minnu nka somɔgɔw minɛnen bɛ Hamas fɛ, n'a sɔrɔla mugunpɛrɛnta min cira Israɛl kan octobre kalo tile 7 la, ni mɔgɔ 1200 sara. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini kɛlɛ in daminɛna, minnu ka somɔgɔw minɛna Hamas fɛ, u ka wulikajɔw kɛ k'u nisɔngoya jira Israɛl marabagaw la. N'aw b'a fɛ kow ka yɛlɛma yan Israɛl, a ka kan an ka bɔ ka nisɔngoya jira wa kɛlɛ in ka ban, bɛnkan ka sɔrɔ sisan. Ne bɛ kumaɲɔgɔnyaw kɛ, nka États-Unis tɛ se ka fɛn bɛrɛ kɛ walasa ka bɛnkan nati Israɛl ni Hamas cɛ. Eric Stoll ka kumafɔ la, ne hakili la, an tɛ se ka fɛn bɛrɛ kɛ walasa kɛlɛ in ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ne dalen b'a la, an bɛ k'an seko kɛ kɛlɛ in na min kɔni ka fisa u ma. Narrator 7 o bɛɛ n'a ta, lakana cakɛda min tɔgɔ CIA États-Unis, a ɲɛma William Burns y'a jira sibiridon ko ka kɛlɛ in ban Israël ni Hamas cɛ, fɛɛrɛw dɔ kɔni bɛna sigi sen kan don nataw la.